kɛnɛ ye avril kalo tile 23 an balimaw ni ɲanguma ka kunnafoni kɛnɛ kan bi don kibaru kɔnɔna la an b'a lɔrena k'a fɔ avril kalo tile 21 sanga mara la mɔgɔ damadamani tora bingani wale dɔ la yen nɔ a yirala k'a fɔ tarata don avril kalo tile 21 sanga n'o bɛ Bayangara mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nami ni Tirili ni ɲɔgɔn cɛ binganikɛla dɔw kɔni binna dɔw kan ye ko marifa yɛrɛ de kɔni tun bɛ binganikɛla ninnu bolo wa k'u binnen tɛmɛ sennamɔgɔ ninnu kan o kɛra sababu ye ni mɔgɔ damadama kɔni nin tora a la wa fɛn min ye minɛn caman ye k'o fana kɔni tiɲɛna an bɛ yɔrɔ min na i ko bi mɔgɔ dama min tora nin wale in na o ma se ka dɔn fɔlɔ nka a yirala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ ka se k'o dɔn o ni k'a dɔn mɔgɔ minnu fana sera ka kɛ nin wale in sababu ye ni k'u minɛ k'u lase fanga ma kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛna Bamako a yirala k'a fɔ avril kalo tile 21 fɛn min ye zone 5 ye 17e arrondissement polisiw kɔni y'o minɛ an ye kunnafoni minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ tarata don su 20h wagati 17e arrondissement mɔgɔw kɔni y'u bolo da zone 5 kan Bakɔjikɔrɔni polisiw y'a yira k'a fɔ u ye zone ninnu minɛ ka marifa 3 de t'u bolo ko wa u sigalen don a la k'a fɔ k'u nɔ bɛ bingani wale caman na Bamakɔ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la bingani min kɛra kalo tɛmɛnen Banankabugu bisigi la n'a yirala k'a fɔ 16 de kɔni suyɛna yen nɔ o kama fɛn min ye 17e arrondissement polisiw ye u y'a yira k'a fɔ olu bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ nin wagati in na ko wa n'a sɔrɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kɔni nɔ bɛ nin suyɛni ninnu na k'u b'u bila ka taa fanga la u ni mun ka kan o ka k'u la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye coronavirus tɔ mɔgɔ 35 ye o yera Mali la yan kunu kɛnɛya minisiriso mɔgɔw ye cikan bila ka malidenw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye coronavirus tɔ mɔgɔ 35 ye k'o yera an fɛ o cikan in kɔnɔna la a yiralen don k'a fɔ banabagatɔ ninnu yera dugu minnu na k'o ye Gawo Kulikoro Kidal ale ni Bamakɔ Kiduru kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen hali bi kɛnɛya minisiriso mɔgɔw ka kuma la ko fɛn min ye mɔgɔ 16 ye olu kɛnɛyara ko mɔgɔ 3 olu tanyara an bɛ yɔrɔ min na i ko bi bana in yera mɔgɔ minnu na Mali la ko bɛnnen don mɔgɔ 293 ma olu la sa ko fɛn min ye mɔgɔ 73 ye olu kɔni kɛnɛyara ko mɔgɔ 17 olu nin tora a la coronavirus ko kibaruya kɔnɔna la hali bi kunu kɛnɛya minisiriso mɔgɔw ye sɛbɛn dɔ bila o sɛbɛn in kɔnɔna la u bɛ ka jamana kɔnɔdenw ladɔnniya k'a fɔ ko wagati laban ninnu na olu ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ dɔw ye u kɔni bɛ ka yala dugu kɔnɔna la ni k'a fɔ k'u bɛ baara kɛ kɛnɛya minisiriso la ko wa fɛn min ye coronavirus sɛgɛsɛgɛli telima ye k'u b'o kɛ mɔgɔw la o kama u y'a yira k'a fɔ nin wagati in na Mali kɔnɔna la coronavirus sɛgɛsɛgɛli telima kɔni tɛ yen nɔ ko wa olu ka mɔgɔ si tɛ ka yala ni k'a fɔ k'u b'o kɛ mɔgɔw la o kɔfɛ u y'a ɲini jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ k'an k'an kɔlɔsi ni mɔgɔ ninnu na sabula k'u bɛ ka nin ko in kɛ jagokun de ye ko wa n'an sera ka kibaruya sɔrɔ u kan an ka se polisiw ma k'o ɲɛfɔ walasa u bɛ se ka minɛ cogo min na coronavirus ko lahalaya kɔnɔ hali bi a yirala k'a fɔ kunu fɛn min ye musokɔrɔba san 88 dɔ ye o kɔni kɛnɛyara ka bɔ bana in na kɛnɛya minisiriso mɔgɔw nisɔndiyalenba de ye nin kunnafoni lase mɔgɔw ma bɔlɔlɔ sanfɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye musokɔrɔba san 88 dɔ ye n'o tun b'olu ka bolo kan walasa ka se k'a furakɛ k'o kɛnɛyara o kama u y'a yira k'a fɔ olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ ko wa nin b'a yira k'a fɔ ni bana in ye mɔgɔkɔrɔba min minɛ k'o kɔrɔ tɛ k'o sara kumakan labanna u y'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ k'an k'an jija saniya walew matarafali fɛ hali bi walasa an bɛ se ka kisi bana in ma an balimaw ni kunnafoni de bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru la an bɛ dugawu kɛ sunkalo minɛtɔ filɛ nin ye ala k'a tɛmɛ ko ɲuman d'an ma barika ni lawɔrɔ man b'a kɔnɔ yarabi ala k'o sɔrɔli nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma